ka kuma f'i yɛrɛ lo an joué la bi o ala fana ma non i ɲɛ tɛ trouvé la kana ala fana ma ngo joueur ninnu yɛrɛ ne yɛrɛ de tigɛl'o la quoi sabu ma se ka mun ne bɔ video quoi o la ne fa ka ne bɔ bɔlɔ joué la ma diya ne ka ne bɔ bɔlɔ joué la waati Mali club la hali ne ɲɛsi kun bɛ bido non laniya joueur dɔ bɛ yen an y'a Mali joueur dɔ b'a fɔ a ma ko Samaseko i ka Samaseko la n ka lɔn ale tɛ sama ta la wa ale ka balo to sanfɛ a b'a to jɔ kɔnɔ a tɛ se duguma Mali joueur kelen bɛ yen daa yila kamiri ɲɔgɔn tɛ yen n ko Mali joueur wo naani a ye ballon tiré ka ne sigi to télévision kɔrɔ ballon nana ne bugɔ fo ka ɲagami bila n na ne k'i ye ne ka ye ɲɛ f'u na n'o tɛ joueur kelen kun bɛ yen Samaseko kelen b'a fɔ ale dɔgɔkɛ ta dɔgɔnin o dɔgɔnin naaninan ale fana ta dɔgɔnin n b'a f'i ɲɛna ale ka balo dɔ tiré o balo ale ka balo dɔ tiré balo puissance bonya kojugu fɛ balo in ma se ka jɔ terrain kɔnɔ a ye jɔ fara ka bɔ ale terikɛ a bara viyaw fɔ k'a fɔ wala bila lamɛn sunɔgɔ ma se ka sunɔgɔ karamɔgɔ sɔrɔ a gɛrɛ i sɔnba ma ka balo joueur hali bi ka jouer a si ma balo nigala a ma kuma ka ca ka tɛmɛ ni tɛ nana ka tɛ bɛ se ka wuli tɛ ne tɛ n y'a f'i ye n'i ka fara tini a bɛ fiyɛ ten komi nugu tɛ tini kuma ka ca c'est pied con hali joueur e sɔnba dɔ la balo joueur i tɛ balo joueur mini ba ne yɛrɛ kun bɛ hali ne ɲɛsi kun bɛ bido hali bɔbɔsi a kun bɛ bido ka ne to terrain kɔnɔ ne bɔbɔsi a kun bɛ bido i ni sɔn ma maison bɛ kelen de bolo i ni sɔn sɔn bɛ ne bolo an bɛ ɲɔgɔn ta siɲɛ voilà donc an bɛ ɲɔgɔn ta se sawo la voilà kuma Saberu ni ka min kɛra mɛ ka bɔ den la tini a bɛ fiyɛ tigɛ mɔgɔ sɔnja mɛ kɛlɛ kuli n'o ye Ibrim Boubacar Keita ye n kɛrɛfɛ o fatura o sɔnja banna a bɛna ka fiyɛ futigɛ baden ka luntigɛ baden na ko ale bi dɔn ɲisi ba e kɔrɔtɛ le ba ne ni Ibrim ka à 70 an bɛɛ bɛ taa sigi farafasi e ba ja ba donc dusu ko la da ne yɛrɛ pase yɛrɛ e bɛ fɔ ka ne traité ma ko k'a kɛ da ja ba ye wuya fɔla le o ne bɛ fɔ Saberu Saberu ne fɛn fɔlɔ ye ba ye wuya fɔla le ne fɛn Saberu Saberu min fɛn fɔ wuya fɔla le kɛ e yɛrɛ ma mɔgɔ min lɔ e yɛrɛ ma mɔgɔ min ɲin'a la ba e bɛ lɔ ko e n'u ka classe kelen kɛ non n kɔrɔ min na ba wuya fɔla e bɛ ne tɛ jɛ dɔn sisan nɔ